Wa FM lamɛnbaaw ani Joliba TV Jabarani filɛbaaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka folibaw ye ko kura k'a yira la k'a fɔ nin ye aw ka jɛmukan waati selen ye. Jɛmukan bɛ sigi aw ye mardi o mardi a balimakɛ Musa Tɛnbinen fɛ walasa an ka se ka kuma jamana kunkan ko kan. Donc o siratigɛ kɔnɔ bi an ye wele bila an ka maa dɔ la, an bɛ se k'a fɔ nin y'a kɔni siɲɛ fɔlɔ ye an ka kɛnɛ kan min ye Alimadu Ongoyiba ye, ale ye Dana Masagu secrétaire administratif wa u ka kuma lasela fana ye ale ye min ni an b'a fɔ porte parole ni Ala sɔnna an n'ale na jɛ nin waati in na, waati min kalifala na walasa an ka se ka kuma gɛlɛya kan, gɛlɛya min bɛ nin waati in na Baɲaŋara mara la parce que fɔlɔ an b'a fɔ Mopti mara nka bi Baɲaŋara fana kɛra région ye nin waati in kɔnɔna na. Donc bi Baɲaŋara région kɔnɔna na fo ka na Mopti yɛrɛ région kɔnɔna na sabula bi u ka élément bɛ nin zone ninnu bɛɛ kɔnɔ walasa ka se ka lakana sabati cogo min ye ka fana finitigilakaw kan ka se ka lakana sabati. Donc an da bɛna don o la n'Ala sɔnna ka se ka walawalali kɛ a ka se ka faamuyali sɔrɔ bi lakana bunakun yɛrɛ bɛ cogo di nin waati in na Baɲaŋara mara ani Mopti mara kɔnɔna na fo ka na Sofala ninnu kɔnɔna n y'a fɔ a ye cogo min fo ka haja ka taa bi nin waati in na u ka cɛdenw olu yɛrɛ bɛ lahala jumɛn de la nin waati in na terrain kan baara yɛrɛ bɛ ka kɛ cogo min est ce que nisɔndiya bɛ n'Ala sɔnna a bɛɛ walawalalen aw na o sɔrɔ yan bi nin waati in na n y'o de fɔ sabula u ka kuma lasela ye secrétaire administratif fana y'a ye. Donc o kɔrɔ ye ko ale mana kuma fɛn fɛn fɔ nin waati in na o kɔrɔ ye lakika ye sabula o bolo b'a la o sen b'a la sanga ni waati olu yɛrɛ bɛ terrain kan walasa ka ko o se k'o superviser. I ni su an ye wele i nana wele kan jaabi o diyara n ye nin waati in na takuru ɲɛfɔlɔ jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin filɛbaaw ani lamɛnbaaw ma nin waati in kɔnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Merci Tɛnbinen n b'i fo kosɛbɛ n bɛ Joliba TV filɛbagaw bɛɛ fo n bɛ maliyɛndenw bɛɛ fo u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n b'u bɛɛ fo an ka sigi a ka kɛ hɛrɛ sigi ye comme sisan dialogue intermalien bɛ yen an bɛ dugawu fana kɛ pour que malidenw u hakili ka ɲɔgɔn sɔrɔ parce que nin crise in gɛlɛya bɛɛ tɛ dɔwɛrɛ ye parce que hakilinaw tɛ kelen ye o de ye crise ye sinon crise wɛrɛ tɛ yen ni hakilina bɛɛ kɛra kelen ye ɲɛ bɛ sɔrɔ nin ko in na. Voilà. D'accord ɲɛ bɛ sɔrɔ nin ko in na an ka foli bɛ an bɛna dakuru ɲɛfɔlɔ min daminɛ i bɔra ka kuma dialogue intermalien kan an y'a ye surtout a ko kɔni daminɛni an ye aw yɛrɛ ka chef d'état major ye Toloba ale yɛrɛ ye n b'a kɛnɛ kan aw yɛrɛ ye dialogue intermalien ye cogo di est ce que an bɛ se k'a fɔ nin dialogue min daminɛni de bɛ se ka kɛ sababu ye walasa ka se ka lafiya don jamana in kɔnɔ. I ni ce Tɛnbinen i ka ɲininkali la an kɔni ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye baara ye surtout a ka kɛ tiɲɛ kan parce que n'i ye mɔgɔw wele bɛɛ b'a hakilina fɔ maintenant hakilina in n'a fɔra chef d'état major y'a fɔ cogo min na u ka ɲuman t'a la mais layidu ni jamanadenw ka laɲini ye min ye fana ɲɛmɔgɔ ka bɔ o sira fɛ n'u bɔra o sira fɛ n'Ala sɔnna ɲɛ bɛ sɔrɔ nin ko in la mais n'u ma bɔ a sira fɛ gɛlɛya bɛ sɔrɔ au niveau de la de sinon ni an ka niveau la an kɔni an tɛ parti politique ye an tɛ fɛn wɛrɛ an ta ye sécurité de donc ni faamaw y'an wele ni jamana marabagaw y'an wele an bɛ t'u jaabi parce que depuis que Dana Masagu ye baara in daminɛ an ko Mali an ma fɛn wɛrɛ fɔ depuis ka daminɛna fo ka se sisan kuma ma yɛlɛma et puis an ka kumakan fana tɛ yɛlɛma ni Ala sɔnna c'est vrai que dɔw bɛ yen u b'a essayer k'an lagosi cogoyanin dɔ la an b'u ka position dɔn en réalité mais ce qui est sûr mɔgɔ si de tɛ yen mun bɛ se k'a fɔ en réalité depuis que an ye baara in daminɛ ka se sisan ko yɛlɛma donna an ka kumakan na non yɛlɛma ma don kumakan na yɛlɛma ma don baara la an ko Mali sini fana an ko Mali an ko an tɛna armée kelen to sécurité ko la parce que bi in na armée mɔgɔ bɛ dɛmɛ de la donc o dɛmɛ in senfɛ de an y'an sen don ko in na pour que vraiment an bɛ niveau min na kɔni au moins an fana ka se ka dɔ kɛ pour que ka exemple yira malidenw na donc ka misaliya ɲuman yira o dɔrɔn de don o de ye an ka position ye. Ok o de y'a ka position i bɔra k'a fɔ nin waati in na aw da kɔni walasa lakana ka se ka sabati hakili jiginna ka jira k'a fɔ Dana Masagu yɛrɛ création kɛra i n'a fɔ chef d'état major b'a yira cogo min ye Toloba ye a bɛ deli k'a fɔ ko n'i y'a ye aw ye marifa ta surtout dɔgɔnɔdugu bɔra ka marifa ta parce que waati dɔ tun kɛra surtout donsokuntigiw minnu ye furabɔlaw kɔrɔ ye minnu dɔnniyaw ka bon olu de commencera
k'a faga kelen surtout koro ni bankas mara la donc o de kosɔn an farala ɲɔgɔn kan walasa ka se ka jɛkulu sigi ka se ka yɔrɔ lakana donc o depuis o kɛra an bɛ se k'a fɔ lakana kɔni a y'o ta nin y'a san 10 ani kɔ ye waati min faamaw yɛrɛ tun tɛ yen sɔrɔdasiw tun tɛ waati min aw de tun bɛ lakana sabati nin zone in na o de kɛra sababu ye hali bi an bɛ se k'a fɔ zone yɔrɔ caman bɛ yen o ma bin banbatiw bolo bi na nin waati in na a ko yɛrɛ bɛ cogo di lakana situation yɛrɛ global a bɛ cogo di nin waati in na. Bon, globalement an b'a fɔ bon hali sisan lakana kɔni ma na bɛɛ b'a dɔn n'i ye information lajɛ lakana kɔni ma na mais k'a fɔ ko sɔrɔdasiw tɛ baara la o fana tɛ baara min de don en réalité terrorisme kɛlɛ a ka gɛlɛn kosɛbɛ faut que mɔgɔw k'o faamu a ka gɛlɛn kosɛbɛ a ka gɛlɛn sɔrɔdasiw bolo a ka gɛlɛn anw yɛrɛ bolo surtout anw ka niveau la a ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que n'i ko sɛnɛkɛla ale yɛrɛ ka wari bɔ a yɛrɛ kun ka a yɛrɛ lakana terroriste face aux terroristes a ma nɔgɔn donc nin ye gɛlɛya dɔw de mais gɛlɛya wɛrɛw fana bɛ i n'a fɔ administration niveau la parce que dɔw kun y'a kɛ i n'a fɔ ko fula ni dɔgɔnɔ kɛlɛ o fana ye gɛlɛya dɔ de k'a sɔrɔ kɛlɛ in tɛ fula ni dɔgɔnɔ kɛlɛ ye bi na n'i y'a lajɛ problème min bɛ Mali fan bɛɛ région si de tɛ yen problème min tɛ yɔrɔ min na mais an ka niveau la dɔw b'a fɔ ko fula ni dɔgɔnɔw ka kɛlɛ de fula ni dɔgɔnɔw ka kɛlɛ tɛ a misaliya fana an bɛ se k'a di ka caya par exemple n'i y'a lajɛ sisan en novembre otage minnu taara ani kɔsa in na le 16 avril otage minnu taara le 16 ta yen revendication ma k'a la mais novembre ta yen revendication kɛra et puis terroriste minnu ye revendication fulaw de don mais en réalité u m'a kɛ fulaw tɔgɔ la tu vois donc à ce niveau o de y'a kɛ an fana ma réaction kɛ mais sinon fulaw ka mobili minnu fulaw b'a la ka caya a bɛ se ka sɔrɔ o mais an tɛ se k'u minɛ parce que tout simplement parce que banbanci minnu b'a la fulaw de don mais en réalité o m'a kɛ fulaw tɔgɔ la donc o de b'a yira kɛlɛ in fula ni dɔgɔnɔ kɛlɛ tɛ fulaw de ka ca terroriste ninnu na parce que faut que maliyɛnw k'o faamu maliyɛnw fililen bɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ de ye nin ye tan fulaw de ka ca la mais u tɛ ka kɛlɛ in kɛ fulaw tɔgɔ la donc o de kosɔn n'u ye otage ni fɛngɛw ta an tɛ réaction kɛ parce que u tɛ ka kɛ fulaw tɔgɔ la u b'an wele tuma dɔw la yɛrɛ ka kuma an ɲɛna donc nin bɛɛ de b'a la donc kɛlɛ in fula ni dɔgɔnɔ kɛlɛ tɛ par exemple n'i taara Boni sisan Boni ye fula dugu de ye c'est vrai que a commune kɔnɔ dɔgɔnɔ duguw bɛ yen fɛngɛw bɛ yen mais u ye Boni bila embargo la mun na u t'a fɔ ko fula ni fulaw ka kɛlɛ de don u tɛ k'o fɔ o mais pourquoi n'a bɛ an ka zone in na u b'a fɔ ko dɔgɔnɔ ni fulaw ka kɛlɛ dɔgɔnɔ ni fulaw ka kɛlɛ tɛ nin bɛɛ ye terroriste ka manipulation de n'u y'a kɛ donc u bɛ se ka fulaw recruter ka caya donc pour que u ka baaraw kɛ o de don donc o fili in vraiment faut que fulaw ka bɔ a la de fula caman bɛ yen u b'o fili kɔnɔ vraiment u ka bɔ a la kɛlɛ in fula ni dɔgɔnɔ kɛlɛ tɛ terrorisme u bɛ ka bɛɛ de kɛlɛ koyi u tɛ maa si to yen i taara yɔrɔ o yɔrɔ olu tɛ ka kɛlɛ kɛ u ka siya tɔgɔ la donc bi na maliyɛnw kan k'a faamu ko jugu kelen dɔrɔn de b'an na o jugu in tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ terroriste de don terroriste de bɛ ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na sinon siya kɛlɛ tɛ k'a fɔ ko foro kɛlɛ ou bien truc comme ça foro kɛlɛ terroriste kɛlɛ y'a sɔrɔ yan et puis terroriste kɛlɛ in bɛ ban o bɛ yen donc k'a fɔ ko foro kɛlɛ bi ɲɛmɔgɔw dɔw de bɛ k'o fɔ ko n'i y'a lajɛ bankasi niveau in na ko foro kɛlɛ de bɛ foro kɛlɛ tɛ dɛ terrorisme kɛlɛ de bɛ foro kɛlɛ bɛ ekɔliso datugulen don o bɛ se ka kɛ cogo di foro kɛlɛ bɛ kan de bɛ ka ci o bɛ se ka faamu cogo di foro ni kan bɛ ɲɔgɔn ɲɛsira la wa ou bien fula ni dɔgɔnɔ kɛlɛ de don kan bɛ ci kan ye dɔgɔnɔw ta de yan ekɔliso ye dɔgɔnɔw ta de yan donc nin bɛɛ ye k'a fɔ maliyɛnw de u k'a faamu kɛlɛ min bɛ yen siya kɛlɛ tɛ terrorisme kɛlɛ de don u b'a fɔ ko foro kɛlɛ ni foro kɛlɛ ninnu ye fɛn kɔrɔw de ou bien karisa ka misi nana n ka foro don nin bɛɛ ye fɛn kɔrɔw de nin kɛlɛ in tɛ se k'a ban o kɔni tant que ni sɛnɛkɛla bɛ yen tant que baganmarala bɛ yen nin kɛlɛ ninnu tɛ ban mais an bɛ fɛ ka min fɔ yɛrɛ mɔgɔw k'a faamu yɛrɛma Dana ambasabu ye dozo jɛkulu de dozo jɛkulu tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ tiɲɛnikɛlaw tɛ fo que mɔgɔw k'a faamu mais n'a jɛkulu la k'a fɔ ko tiɲɛnikɛlaw t'a la o tɛ dɛ mais k'a fɔ ko tiɲɛnikɛlaw don non
n'i y'a lajɛ sisan parce que n ka jan dɔɔni dɛ. Non, allez-y. N'i y'a lajɛ sisan par exemple dɔgɔnɔdugu la plus de 300 écoles école-so 300 ɲɔgɔnna dayɛlɛlen don a sababu ye jɔn ye o ye Dana Ambasagu de. Tuma dɔw la u b'a fɔ ko problème ye dozo de checkpoint ni fɛngɛ ninnu o fana an b'a la jɛya kosɛbɛ par exemple sisan n'i bɔra Sevare ka taa fo Gao dozo ka checkpoint bɛ te o mais et pourtant mɔgɔw bɛ tɛmɛ n'u bɔra Douanza u bɛ tɛmɛ Bandiagara de fɛ ka taa Sevare mun de don et pourtant checkpoint bɛ o yɔrɔ la parce que sécurité bɛ o yɔrɔ la ka tɛmɛ fɛngɛw kan hali armée yɛrɛ tuma dɔw la u bɛ tɛmɛ an de fɛ ni an kun tɛ yen terroriste kun tɛna miniw ni fɛngɛw don o yɔrɔ la u tɛna yɔrɔ in minɛ dɔgɔnɔdugu yɔrɔ dɔw dun bɛ yen n'u donna yen n b'a f'i ye u bɔli a ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ ye donc maliyɛnw k'a faamu surtout dialogue intermalien u k'a faamu donc kɛlɛ in tɛ fɛngɛ kɛlɛ ye et puis an ta k'a fɔ an bɛ to yen ten o tɛ o an mago bɛ sécurité de la i b'i ka denbaya ni fɛngɛw bila so ka na sara tɛ fɛn min na danbe kɛlɛ de don sinon jɔn de bɛ sɔn ka o kɛlɛ kɛ san dama dama i tɛ sara foyi donc faut que mɔgɔw k'a faamu en réalité kɛlɛ in danbe kɛlɛ de don kɛlɛ min de don an tɛna kɛ maa si ka jɔn ye an fa ka dugukolo kan o kɛlɛ dɔrɔn de don an b'a fɔ ko indépendance ka d'a ma an b'a fɔ ko autonomie ka d'a ma an ko vraiment u k'a to an ka denmisɛnninw ka se ka kalan kɛ imagine tɛnbine ne y'a fɔ n ka jan dɔɔni imagine n'i ye Dinanguru secteur ninnu ta sisan n'i bɔra Koro ka taa fo Dinanguru ça fait 120 km foyi de t'i ye école-sow datugulen don depuis a ka ca ni san 6 ye denmisɛnninw bɛ don école la san 7 ɲɔgɔn na san 7 ɲɔgɔn na ou bien san 9 o b'a sɔrɔ e bɛ deuxième année na san 8 ɲɔgɔn na école datugulen don e bɛ kɛ mun ye foyi donc kɛlɛ in conséquence dɔ ye nin de ye don dɔ de bɛ na se i b'a ye décision talaw cɛ la dɔgɔnɔ denmisɛnninw bɛ dɔgɔya fula denmisɛnninw minnu bɛ o zone na o fana bɛ dɔgɔya donc o de kosɔn an bɛ ka terroriste ninnu kɛlɛ donc an balima fulaw ni siya tɔw u k'a faamu ko siyako kɛlɛ tɛ kɛlɛ min de don balaw de don a binna bɛɛ de kan a bɛ fan bɛɛ. D'accord, i bɔra k'o kuma min fɔ o bɛ taa n'an ye min ye parce que i ye kuma dɔ fɔ kuma in kɔnɔ mɔgɔ caman b'i yɛrɛ ɲininka parce que caman fana b'a jira k'a fɔ bi n'i ye zone in jateminɛ ko a problème o kɛn bɛ k'a bɛɛ ta ka da dozow kan ko parce que checkpoint dɔw yɛrɛ bɛ taa jusqu'à ce que ka taa dozow yɛrɛ accuser d'exaction e ye don b'an bolo kɔrɔ surtout aw yɛrɛ bɛ siyɔnne an b'a dɔn k'a fɔ aw yɛrɛ ka ko la ɲangini caman bɛ yen peut-être mɔgɔw t'a kalama ni donso min ye tiɲɛni kɛ ko a dɔn la k'a fɔ o jo t'a la ko binna mɔgɔ kan ɲanginiw bɛ ta n bɛ se ka peut-être exemple kelen di an yɛrɛ bɔra min kama min kalama an y'a ye peut-être zone de Nigari poste Nigari min tun bɛ tiɲɛni dɔ tun kɛra waati dɔ la an y'a ye o kɔnɔ ye sanction ta poste yɛrɛ wulila bi o checkpoint tɛ yen o n'a ɲɔgɔnna baden bɛ kɛ mais puisque e yɛrɛ de b'an bolo kɔrɔ an bɛ taa terrain kan an bɛ caman ye puisque e yɛrɛ de b'an bolo kɔrɔ i bɛ se ka mun fɔ o accusation parce que caman y'a jira k'a fɔ bi problème fana caman bɛ ka problème ta ka focaliser donsow de kan k'a sɔrɔ donsow de fana bɛ yan lakana fana de kama zone min kɔnɔna na. Vraiment n b'i fo kosɛbɛ faut que c'est-à-dire an kana fili an yɛrɛ ma lakana depuis kabini lawale donsow de b'a kɛ en réalité mais tubabuya nalen de sɔrɔdasiw bɛ lakana kɛ k'a fɔ adamaden ka jɛkulu ko ɲangini t'a la a tɛ se ka kɛ o tɛ se ka ɲɛ o i ye exemple min fɔ o dɔrɔn tɛ o an ka mɔgɔ caman de bɛ u minɛlen bɛ justice bolo n'i filila ni sariya kan k'i nɔ minɛ yɔrɔ min na a b'i nɔ minɛ an fana bɛ se ka min kɛ a ko la an b'a kɛ de mais k'a fɔ que i b'i sago kɛ o fɛn tɛ o ni o fɛn de don san joli Dana Ambasagu bɛ yen donc an kɔni ka niveau la an tɛ mɔgɔ si bila kojugukɛ la n'i ye kojugu kɛ i y'a kɛ i yɛrɛ de ye Dana Ambasagu tɛ dɛ i y'a kɛ i yɛrɛ de et Toloba même a été très clair i y'a kɛ i yɛrɛ de i bɛ minɛ et puis i bɛ ɲangini a dɔw bɛ yen u bɛ gɛn ka bɔ donsoya la ni faamaw y'a minɛ donc fɛn min kan ka k'a la a bɛ k'a la caman ye donsoya bila dɔw wɛrɛ tɛ o dɔw ta ye ɲangini de donc mɔgɔw t'a faamu parce que fɛn min de don an ni média ni fɛngɛw ka accès fana ma nɔgɔ donc o de kosɔn a fɛn caman bɛ mɔgɔw tɛ bɔ a kalama sinon n'i filila donsoya dɔrɔn tɛ dɛ hali bureau politique in na n'i filila sanction bɛ yen i bɛ ɲangini voilà donc mɔgɔw ka
u hakili sigi ka ko nunu taabolo lajɛ ni dozo kun tɛ yen dozo i n'a fɔ balontan na équipe bɛ cogo min na de i n'a fɔ équipe ɲɛna cogo o cogo ni gardien ɲɛnama tɛ yen bi mun bɛ don aw kun a ka ca donc faamaw ko hakili to kosɛbɛ dozow la dɛ parce que sécurité ko in na a tɛ se ka taa locaux kɔ locaux dun ye dozow de donc ni dozo ninnu tɛ yen bi de bɛ caya quoi donc u ko hakili to kosɛbɛ nin na dozo tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ u ma fɛn wɛrɛ fɔ lakana hali ni lakana nana sisan u bɛ ka checkpoint ni fɛn an mɔgɔ tɛ checkpoint la o an mɔgɔ bɛ lakana de la checkpoint in kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ lakana de kama de checkpoint ninnu bɛ yen hali ni lakana nana sisan ni kan dɔ sigira paru ni sɔgɔbiya cɛ sisan voilà donc à ce niveau là mɔgɔw ka taa ka segin bɛ nɔgɔya bɛɛ bolo mais imaginez aujourd'hui n'i bɔra Bandiagara i bɛ taa pratiquement fo ka se Dimbal niveau in na dugu tɛ yen et donc du coup terroristes bɛ yaala u sago la de o de kosɔn o secteur in na u bɛ to ka mɔgɔw ta tout le temps en otage donc u b'u ta ka don n'a ye tu kɔnɔ donc mɔgɔw k'a faamu checkpoint in insécurité dɔrɔn de don ni sécurité bɛ yen an mɔgɔ tɛ checkpoint la an mɔgɔ bɛ sécurité de la an mɔgɔ bɛ sécurité ka na mɔgɔw ka taa école la mɔgɔw ka taa vraiment u ka fɛn na touristes ka na an mɔgɔ bɛ nin de la sinon u bɛ ka min fɔ nin an bɛ to k'a lamɛn mais en réalité an b'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ u bɛ ko in dɔn dɛ mais u b'u tugu de k'a fɔ ko diyagoya u bɛ effort dɔ de kɛ ka dozow lanɔgɔ sani u k'o kɛ u ka effort kɛ ka terroristes lanɔgɔ kɛ u ka zone na an b'u dɔn minnu b'a la ka kuma u ka zone la terroristes de b'a la k'a maîtriser o dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ ka kumakan yɛlɛma cogo min na c'est pas petit. d'accord i bɔra ka kuma min fɔ n'i ye jateminɛ kɛ sisan nin ko in bɛɛ la ni nin situation in bɛɛ ta ka jateminɛ kɛ ka a sigi sen kan i bɔra ka a surtout a jet point ko in fɔ an y'a ye fana a kun yirala k'a fɔ ko dozow kun kan ka taa recrutement spécial dɔ kun kan ka kɛ pour que ka se ka taa o kɔnɔna na DDR kɔnɔna na mais mɔgɔ caman bɛ ka o fana kuma caman bɛ ka fɔ c'est-à-dire yani peut-être an yɛrɛ don nataw la an ka tila ka chef d'état-major sɔrɔ a ka bɔ ka o fana clarifier mais e bɛ bɛ se ka fɛn caman fɔ ko donsow bannen bɛ ka taa bannen bɛ recrutement ma min ye DDR ye o caman bannen b'o ma o bɛ caman yɛrɛ bɛ k'a ta k'a yira k'a fɔ tolu b'a bannen b'a ma parce que ko a bannen don ka taa parce que a tɛ fɛ kɛlɛ ka ban a ka nafa de b'a la e yɛrɛ bɛ yan bi bi in na donc ça serait l'occasion pour que ka se ka ko in jɛya maliyɛnw ye maliyɛnw ka se k'a faamu parce que ko in n'i ye jateminɛ kɛ ko nin support fila don caman bɛ k'a fɔ ban don est ce que ni fana taara ni analyse profonde ye est ce que ko nin ye ban ye caman fana b'i yɛrɛ ɲininka o la est ce que ban don parce que ka taa formation dɔ ye tiɲɛ mais position minnu bɛ yen o bɛna lakana cogo di caman fana bɛ k'a fɔ est ce que o fana tɛ k'a bali donc kuma nin bɛ ka diffère e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ an ye nin ko in na. bon caman bɛ en réalité u ma ko in faamu k'a fɔ ko Toloba t'a fɛ kɛlɛ in ka ban o truc comme ça kɛlɛ ma se yɔrɔ min na marifa kɛlɛ in dɛ a ma se yɔrɔ min na kɛlɛ tun bɛ yɔrɔ dɔw la o mais Toloba y'o ban o n'a t'a fɛ kɛlɛ ka ban a t'o yɔrɔ ninnu to yan exemple misaliya mun bɛ se k'a di o ye Dale Nɛma ta de ye san 600 ni kɔ olu ni dɔgɔnɔ tɔw kun t'u furu hali an yɛrɛ denmisɛnninlama ne b'a dɔn u dɔw bɛ yen u bɛ nɔnɔ biri ka na d'a ma an kun t'a min yɛrɛ mais o kɛlɛ ninnu Toloba y'o ban o parce que Toloba b'a dɔn terroristes bɛ na ni fɛn fasugu ninnu de exploiter k'an kɛlɛ Bandiagara mara la fana o bɛ yen o yɔrɔ 4 yɔrɔ 5 ɲɔgɔnna o bɛ yen donc mɔgɔ min tɛ fɛ kɛlɛ ka ban Toloba ye kɛlɛ dama dama min ban dɔgɔnɔduguw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ si t'a da dɔn donc mɔgɔ min tɛ fɛ kɛlɛ ka ban a t'a kɛ tan Toloba ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ dɛ an tɛ kɛ maa si ka jɔn ye an fa ka dugukolo kan k'a fɔ a tɛ se k'a sigi k'a lajɛ k'a sɔrɔ a bɛ se ka dɔ kɛ Mali ye ka armée lajɛ ten donc armée bɛ ka bin Toloba bɛ o baara de la mɔgɔw k'o de faamu de maintenant recrutement ko min fɔra nin ye recrutement awɔ caman y'u ta fɔ en réalité an ma ban recrutement na dɛ non an ma ban recrutement na mais Toloba yɛrɛ bɛna segin a kan ni Ala sɔnna peut-être que n'i taara ou bien hali ni mɔgɔ wɛrɛ de taara ni Ala sɔnna a bɛna segin a kan an kɔni ye min fɔ maliden bɛɛ ye kelen de kana dɔ fisaya ni dɔ ye dɔw bɛ intégrer ka dɔw to yen o tɛ se ka ɲɛ o Mali constitution yɛrɛ de ko tous les Maliens naissent libres et égaux en droit et en devoir donc sariya foyi de dun t'an bolo mun bɛ constitution in sanfɛ parce que dozow de don u ni intégration man kan ou bien truc comme ça o fɛn tɛ an yɛrɛ
ni gouvernement ko fɛngɛ de bɛ yen ko intégration dayɛlɛ ou truc comme ça fasodenw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ yen de o fasodenw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ fasodenw bɛ bɛnna yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ yen de maintenant toloba ma ban recrutement na dɛ mais surtout toloba bɛ se k'a détail yɛrɛ di ka caya mais an ka niveau la mun bɛ yen nin de don parce que i bɛ mɔgɔw bila ka taa sisan ni mɔgɔw ma bila nɔ na terroriste bɛ na o checkpoint ninnu yɛrɛ a bila kun ye o de o parce que ni checkpoint ninnu wula dɔrɔn u bɛ don yɔrɔ tɔw la a gɛlɛya ye o de donc ni checkpoint ninnu tɛ yen dɔrɔn i b'a ye terroriste bɛ avancer tuguni de o de kosɔn donc n'i y'a lajɛ u ka dernière sortie ninnu na u ka ko ninnu a bɛ ka checkpoint ninnu de viser o ye terroriste kɛlɛkɛlaw de mais minnu tɛ kɛlɛ la fana u da bɛ ka se checkpoint na an kɔni tɛ se k'a faamu donc ça veut dire que mɔgɔ modèle fila de b'a la k'an kɛlɛ marifatigiw ani marifa tɛ mɔgɔ minnu bolo k'a sɔrɔ checkpoint bɛɛ de bɛ tɛmɛ sira in kan dɔgɔnɔ dɔrɔn tɛ fula dɔrɔn tɛ armée bɛɛ de bɛ ka tɛmɛ yen sécurité dɔrɔn de don an bɛ yɔrɔ min na fana i b'a ye sécurité bɛ yen ka tɛmɛ plus i b'a ye anti plus insécurité fana baro ni sɔgɔbɛ niveau la anti a insécurité jɔn de t'a da dɔn mobili jɔli de minɛna ye car mun minɛna ye de 2021 ka se sisan a ka ca ni car don wɛrɛ ye hali sisan an t'a dɔn u bɛ yɔrɔ min na ye d'ailleurs an bɛ profiter ni micro in fɛ vraiment an ka fɔ an ka jamana marabagaw ye vraiment an ka mɔgɔ ninnu u su de don u ɲɛnama de don vraiment u k'an dɛmɛ an k'o dɔn quoi vraiment parce que imaginez chef de famille ni fɛngɛw ka taa ten mɔgɔ si t'a dɔn u bɛ yɔrɔ min na hali sisan ka daminɛ 2021 fo ka se sisan a ma nɔgɔ dɛ voilà ok i bɔra ka ni kuma nin fɛrɛfɛsiya o diyara n ye peut-être i y'a fɔ cogo min don nataw la an bɛna ɲini tuguni peut-être ka se chef d'état major ma yɛrɛ ka se ka situation globale ko o fɛngɛ o siratigɛ kɔnɔ an bɛ Moïse ni Angunja ninnu yɛrɛ fo yan nin waati in na wulikajɔw la mais n'i ye nin ko ninnu bɛɛ jateminɛ bi situation surtout i ma da magara Songo ni Paru o zone in kɔnɔ n'i bɛ taa Bankas vraiment o axe in kɛra axe de la mort ye an y'a ye tuma caman incident ninnu bɛɛ bɛ kɛ surtout Bankas ni mɔgɔ bɛ taa Bankas k'i bɔra Bandiagara bi f'i ka fɔ i tɛmɛna nin zone in kɔnɔna na vraiment mɔgɔ si ni hakilisigi de tɛ yen parce que incident bɛ se ka kɛ yɔrɔ in na waati bɛɛ surtout Abdala yɛrɛ an y'a ye Abdala Togo ye wulikajɔ caman kɛ nin yɔrɔ in na k'a ɲini k'a fɔ checkpoint bɛ base dɔ ka sigi zone in na pour que circulation ka se ka nɔgɔya an y'a ye Bankas jeunes yɛrɛ wulila waati dɔ la min ye ka sira yɛrɛ tigɛ kariw mɛnna ani gros porteurs mɛnna blocus tun bɛ yen kɔsa in na médiation kɛra blocus in kɔni sera ka wuli bi in na o zone in yɛrɛ a lakana mun de bɛ yen bi nin zone in kɔnɔ ko lakana tɛ se ka sabati et puis mɔgɔw ma min faamu ni tun y'a jateminɛ fɔlɔ ko in tun bɛ daminɛ waati min ka bɔ Bandiagara ka taa Koro i tun bɛ se ka checkpoint min sɔrɔ o sira in kan a bɛ taa 100 ni kɔ la bi a bɛɛ wulila kabini o fana wulila i bɔra ka fɔ insécurité warala fo ka taa fɔ a warala bon maintenant dynamique jumɛn de bɛ yen aw yɛrɛ fɛ min bɛ se ka kɛ ou bien dynamique jumɛn de bɛ nin zone in kɔnɔ bi na ko hali bi ko yɔrɔ in dɛsɛlen bɛ ka maîtriser hali bi. Bon, en réalité, an ye min fɔ par exemple pour que zone in ka se ka maîtriser ni secteur in bɛɛ kan minnu bɛ yen sɔrɔdasu kan kɔrɔ minnu bɛ yen o kan ninnu ka dayɛlɛ i n'a fɔ Jankabuta ninnu ni Bayita ninnu o ka dayɛlɛ par exemple brigade d'intervention rapide bɛ se ka kɛ Bandiagara ou quelque chose comme ça donc kan kɔrɔ minnu datugura dɛ o ka dayɛlɛ an kun y'o recommandation kɛ a mɛnna depuis que MINUSMA kun bɛ yen waati min na yɛrɛ an kun y'a fɔ donc n'o kɛra a bɛ caman bɛ bɔ ko in na parce que olu bɛ yɔrɔ min na ni sɔrɔdasiw bɛ yɔrɔ dɔ la o b'a sɔrɔ an fana bɛ yɔrɔ dɔ la donc maintenant n'u tɛ yen et finalement terroristes de bɛ u ka zone de bɛ bonya de u ka zone de bɛ bonya o de b'a la ka kɛ insécurité in waralen don kosɛbɛ a secteur in na tant que u ka kan kɔrɔ ninnu ma dayɛlɛ i b'a tant que dozo fana ma dɛmɛ sɔrɔ a tɛ se ka nɔgɔya faut que dozo parce que kɛlɛ y'a gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ dɛ faut que maliyɛnw k'a faamu de en réalité centre ko in na dɔrɔn structure mun bɛ ka intervention kɛ ka kɛlɛ in ban structure 27 ɲɔgɔnna de don mais tɛgɛ tɛ ka di ɲɔgɔn ma de o
parce que bɛɛ b'a fɛ k'a fɔ ko ne de ye nin kɛ ne de ye nin kɛ donc o de bɛ ka ko in gɛlɛya de donc faut que bɛɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma c'est à dire donsow ni sodasiw u ka sɔn ka baara kɛ ni donsow de jamanadenw de don u ko ko a ka u ko ko population ka sodasiw dɛmɛ donsow ye population de o donc faut que donsow ni sodasiw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ de façon claire parce que u kana dogodogoli ni fɛngɛw kɛ nin ko in na parce que insécurité n'i ye dogodogoni k'a la dɔrɔn a bɛ jigin an de kan insécurité dun ye fɛn min ye a tɛ se ka sécurité ye fɛn min ye a tɛ se ka makɔnɔni kɛ ça ne peut pas attendre donc vraiment ka fɛn dɔw sɔrɔ tɛgɛ ka di ɲɔgɔn ma ka jugu kɛlɛ jugu kelen dɔrɔn de b'an na dɛ ko donso wo sodasiw wo population terroriste dɔrɔn de don tant que donc an ma bɛn k'u kɛlɛ an ka bɛnbaliya o de ka d'u ye donc u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ o de tigɛ fana pour que an kana bɛn donc gɛlɛya ye nin de ye k'an ninnu ka dayɛlɛ an ka bɛn kelen ma ka juguw kɛlɛ nin de bɛ kɛ solution ye. ok nin bɛ kɛ solution ye mais problème yɔrɔ min est ce que an bɛ se k'a fɔ mɔgɔw fana y'a ka baara faamu parce que an y'a ye i bɔra ka dialogue min fɔ kɔsa in na an y'a ye ouverture waati an y'a ye surtout a fɔra ko recommandation phare minnu kun kɛra surtout an confrères minnu kun bɛ ka commentaire kɛ recommandation phare dɔ kun ye k'a jira k'a fɔ ko fɛn fɛn maramafɛn bɛ fɛn fɛn bolo k'u bɛɛ désarmer c'est à dire ka a fɛn ninnu bɛɛ désarmer c'est à dire k'o ci c'est à dire donsotɔn ni fɛn ninnu k'u bɛɛ désarmer mais est ce que bi bi in na n'a fɔra ko ka nin bɛɛ désarmer k'a sɔrɔ bi an bɛɛ b'a dɔn lakana ko in bɛ ka bonya cogo min fan bɛɛ fana ma se ka lakana bi bi in na finitigilakaw fɛ est ce que n'o fana ko jamana ɲɛmɔgɔw ko bɛ taa ni o ye est ce que o tɛna na kɛ erreur dɔ ye bi bi in na a ko in kɔnɔ. sɔsɔli t'o la o kɔni sɔsɔli yɛrɛ t'o la o parce que n'i y'a ye donsow bɛ yen Dana Ambasagu kun tɛ yen o terrorisme de nana ni Dana Ambasagu ye terrorisme de ye Dana Ambasagu wolo ça il faut que mɔgɔw k'o faamu de tant que insécurité bɛ yen diyagoya de don mɔgɔw b'u yɛrɛ lakana de sinon bi bi in na donsow man ka mɔgɔw lakana o armée ka baara de don maintenant ni armée dɛsɛra k'o kɛ ou bien ni gɛlɛya bɛ armée bolo a bɛ kɛ cogo di. Nko ka jamana défense c'est un devoir pour tout citoyen de faut que mɔgɔw k'o faamu de sariya batubaliya ye o de fana bɛ ka gɛlɛya dɔ las'an ma de donsow bɛ baara min na ye u bɛ ka constitution de respecter o parce que la défense de la patrie est un devoir pour tout citoyen o de fɔra o maintenant ni armée tɛ se ni armée gɛlɛya b'a bolo ni gɛlɛya b'a bolo mɔgɔ fana tɛ se k'i sigi ten ka terroristes lajɛ dɛ o tɛ se ka kɛ o an ma ban fɛn wɛrɛ la ni sécurité bɛ an yɛrɛ bɛ taa problème foyi t'a la donc minnu bɛ kan ka recruter u bɛ recruter minnu kan ka fɛngɛ voilà minnu kan ka intégrer plutôt u bɛ intégrer donc o dɔrɔn de don donc mɔgɔw k'a faamu ni mouvement armé bɛ yen mouvement d'autodéfense bɛ yen dɔw wɛrɛ tɛ insécurité dɔrɔn de don sécurité bɛ yɔrɔ min na o tɛ yen o insécurité bɛ yɔrɔ min na de u bɛ yen de nin kuma in kɔni sɔsɔli yɛrɛ t'a la yɛrɛ insécurité dɔrɔn de b'a kɛ Dana Ambasagu ninnu bɛ yen donc ni sécurité nana problème foyi t'a la an kɔni ka laɲini ye o de ye o sinon depuis kuma daminɛ na ne y'a fɔ imaginez dutigi ka bɔ imaginez Ningari secteur na ka taa i yɛrɛ sɔrɔ Dundu truc comme ça a ma nɔgɔ dɛ sara tɛ yen foyi tɛ yen mais sécurité ko in de kama u bɛ ka nin kɛ parce que pour que a kana se nin zone na o dɔrɔn de don donc faut que sécurité kana de mɔgɔw kan ka kɛlɛ kɛ de sécurité kana ni sécurité nana voilà maintenant mouvement armé minnu bɛ yen fɛɛrɛ ka sɔrɔ mouvement armé na ko kan ka kɛ ten de mais sécurité mana n'i ko ka fɛn ci donc ça veut dire que donc terroriste kana yɔrɔ minɛ kɛ o dɔrɔn de don ça veut dire que terroriste kana yɔrɔ minɛ bon terroriste kana yɔrɔ minɛ an tɛ se ka jɛn n'a ye o non an tɛ se ka jɛn n'a ye dɛ parce que minnu b'a la k'a fɔ i b'a sɔrɔ très généralement u somɔgɔw tɛ o zone na de a problème ye nin de et puis généralement mɔgɔ minnu bɛ kuma problème kan i b'a sɔrɔ u tɛ problème min dɔn u b'a san journal dɔ kɔnɔ n'u y'a kalan dɔrɔn u b'a kɛ comme si u bɛ problème min dɔn problème i bɛ taa terrain kan e bɛ to ka taa terrain kan o mɔgɔ tɛ se k'i sɔsɔ o donc normalement mɔgɔw i kan ka kɛ terrain kan di o fana k'a fɔ ko ne taara semaine kelen kɛ e tɛ se ka ko dɔn i bɛ budget dɔ de ta de ka taa terrain kan de kalo dama dama kɛ ka yaala ni donso ye ni yaala ni donso ye ou bien ni yaala ni sodasiw ye i b'a dɔn réalité mun bɛ yen sinon o don ko marche Bancas marche min kɛra
pour que ka don zone ye danger depuis que Martin jora soldats kun bɛ ka escorte kɛ mais i m'a ye o dongo u yɛlɛla mine kan o ye fula dɔgɔnɔ kɛlɛ de soldats ye fula de o bɛ dɔgɔnɔw de voilà terrorisme kɛlɛ in de do donc jusqu'à présent k'a yira des zones ka gɛlɛn kosɛbɛ donc minnu b'a la k'a fɔ k'u ka nin ci u k'u jija fɔlɔ sécurité ka na fɔlɔ ni sécurité nana dans ce cas maintenant fɛɛrɛ ka sɔrɔ mouvement armé ninnu na a bɛ kɛ ten de o. ok d'accord mais n'i ye nin bɛɛ jateminɛ est ce que gɛlɛya fana tɛ anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ parce que dans la zone la ni tile fila nin na n'i ye jateminɛ kɛ an ɲɛ bɛ leader d'opinion dɔw fana bɛ ka kɔngɔ sama ça tire à balles réelles alors que n'olu farala ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma peut-être expertise n'olu farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ sababu ye dɔ bɛ bɔ gɛlɛya la i n'a fɔ laɲini kɛra cogo mais nin waati in na ɲɛ b'a la honorable Sankare bɛ ka kuma dɔ fɔ Noël fana bɛ ka bɔ o fana b'a jaabi k'a sɔrɔ n'i ye jateminɛ ale kɛra Bancas quand même olu ka député ye Noël fana bɛ ale bɛ groupe dɔ de kunna yen nɔ min bɛ lakana sabati mais est ce que nin leader ninnu fila bɛ yen n'olu tun y'u fara ɲɔgɔn kan a tɛ kɛ sababu ye ka caman bɔ gɛlɛya la o fana ma fisa ni sama-samani nin ye puisque Sankare yɛrɛ a ye moment il avait reconnu que gɛlɛya bɛ yen surtout a ka zone na a y'a yira k'a fɔ fula denmisɛnnin caman enrôlé ka taa diya di ma a yɛrɛ y'a reconnu mais est ce que il n'est pas temps an ka bɔ nin kɔnɔ k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka se ka solution ɲini vraiment bɛn ni kɛlɛya ni lakana bɛ se ka na cogo min. Vraiment an b'i fo kosɛbɛ o la parce que honorable Sankare ta ɲɛ lamɛn député kɔrɔ de don mais n'i y'a ka débat in lamɛn ne kɔni ka faamuyali la i n'a fɔ a bɛ ka fulaw de défend cogoyanin dɔ la quoi parce que fula denmisɛnnin ninnu y'u yɛrɛ sɔrɔ terrorisme y'a la cogo min na a bɛ k'o fɔ c'est à dire ne kɔni tɛ se k'a faamu mɔgɔ i bɛ se ka jugu kɛ i jigi ye quoi a ka kuma in b'a yira en réalité fula denmisɛnnin ninnu taara kɛ terroriste ye u jigiw de en réalité en tant que député responsable la a man ka nin kɔma fɔ o n'a kɛra député fulaw dɔrɔn m'a élu o dɔgɔnɔ dɔrɔn m'a élu o et puis indemnité ou prime a bɛ min ta maliyɛn bɛɛ ka impôt de don ninnu ka position kan ka kɛ cogoyanin dɔ la ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan de a ka et puis honorable en réalité ne hakili b'a la don dɔ la Seku Boli y'a invité au mois de juillet CICB la o waati la a ko kana fɔ ko fuladenw don terroriste ninnu mais bi na ne ale yɛrɛ yɛlɛmana k'a fɔ ko fuladenw de don donc a bɛ k'a yɛrɛ sɔsɔ de wa en quelque sorte o don fɛn min de don an fɛ yen n'i ye dɔgɔnɔ ye n'i kɛra terroriste ye an mɔgɔ foyi t'i la il faut que les choses soient très claires u ka niveau la fana u k'a kɛ ten de tiɲɛnikɛla ye tiɲɛnikɛla de mais k'a fɔ i b'a essayer k'a ka action justifier cogoyanin dɔ la non o tɛ fɛn ɲuman ye i b'a parce que donc à un certain moment u y'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na a y'a fɔ n'i y'a lamɛn i b'a faamu ten de non ale kan ka kɛ mɔgɔ modèle min ye mɔgɔ mun bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw faralen ɲɔgɔn kan o de kɛra sababu ye a kɛra député ye o donc maintenant ko nalen n'i ye position dɔw ta en réalité en tant que leader a man ɲi Noël bɛ ka min fɔ Noël kɔni a bɛ min dɔn a bɛ k'o de fɔ parce que Noël ta ye ne tɛ segin a kan mais Noël ka position tɛ dɔwɛrɛ ye Dana Amasagu ka position de don Dana Amasagu dun tɛ dɔwɛrɛ ye fula ne depuis a daminɛ n y'a fɔ fula ni dɔgɔnɔ kɛlɛ tɛ parce que ni fula ni dɔgɔnɔ kɛlɛ de kun don i bɛ an ka mɔgɔ minnu taara otage la minnu y'a kɛ n ko fulaw de don mais o m'a kɛ fulaw tɔgɔ la en réalité u m'a kɛ fulaw tɔgɔ la o de kosɔn an ma réaction kɛ o sinon car caman bɛ yen i b'a sɔrɔ fula caman de b'a kɔnɔ o kɔfɛ d'ailleurs ka exemple wɛrɛ di ka fula ni dɔgɔnɔ kɛlɛ tɛ don dɔw la yɛrɛ a dɔw Bandiagara gouverneur bɛ se ka témoigner en réalité a dɔw de tun bɛ yen a tun kan ka taa douanza fan fɛ a sinɔgɔra ka na fo fɛngɛ na an ka mɔgɔw yɛrɛ tun y'a ye o a taara gouverneur fɛ gouverneur ye mɔgɔw bila ka bila ka taa fo fɛngɛ na ni fula ni dɔgɔnɔ fɛngɛ de kun don an ka checkpoint ninnu na u t'a sama ka bɔ yan o kɔfɛ tɔlɔbɔ ninnu ka opération na u ye fula caman minɛ o u m'u faga o u taara di faamaw ma a dɔw yɛrɛ ye nafaba de lase en réalité faamaw ma k'a yira dɔwɛrɛ tɛ tiɲɛnikɛlaw ninnu terroriste bɛɛ tɛ fula ye dɛ fula bɛɛ fana tɛ terroriste ye en réalité mais tiɲɛnikɛla ninnu fulaw de ka ca la de fulaw de ka ca la maintenant o gɛlɛya in a bɛ bɛɛ de kan a bɛ fulaw kan en réalité dialogue intermalien in na normalement fulaw ne ka an kɔni ka jate la u kun kan ka nin de yira maliyɛnw na nin gɛlɛya b'an kan an bɛ se ka o solution sɔrɔ cogo di
nin kuma ninnu de kan ka en réalité bɔ u da maintenant jamanadenw tɔw fana parce que o gɛlɛya in fana b'u kan olu fana an kan ka kɛ tan de solution bɛ sɔrɔ ko la ten de mais n'i ye position dɔw ta dɔrɔn k'a sɔrɔ e dun ye ɲɛmɔgɔ ye en réalité a man ɲi voilà. ok donc bi bi na an yɛrɛ b'a dɔn mais waati dɔ tun kɛra waati bɛɛ parce que waati dɔ fana tun kɛra an y'a ye mɔgɔw parce que Mali kɔnɔ n'i kumana waati dɔ bɛ kɛ n'i bɔra k'i bɛ position wɛrɛ ta mɔgɔw ka kuma bɛ caya an y'a ye waati dɔ tun kɛra chef d'état-major min ye Toloba ye a tun bɔra ka yira k'a fɔ ko vraiment baara tun bɛ ka taa sɔrɔsiw bolo cogo min surtout ɲɛma k'a ɲɛna baara ka ɲi baara taabolo ka ɲi wa a b'u soutenir an y'a ye waati dɔ fana a tilala ka bɔ walasa ka cri de cœur kɛ ka yira k'a fɔ ale de tun ko baara ka ɲi mais baara taabolo bɛ ka taa cogo min u bɛ ka yɛlɛma don a la u k'u ressaisir pour que baara in ka se ka kɛ an y'a ye mɔgɔ caman ye o interpréter parce que Mali la n'i ye kuma fɔ si n'i bɔra k'i bɛ i da makasi i ka kuma kɔrɔ de bɛ ta ka na ko i bɛ jalakili de bɛ kɛ mais a tɛ ɲini k'a fɔ i ye kuma in kɛ cogo min jalakili de bɛ ta dɔrɔn k'i sɛgɛrɛ k'a fɔ e de kun k'a ka ɲi ça peut kɛ comme i ye kelen ka problème bi bi in na an bɛ se k'a dɔn an y'a ye a yɛrɛ mɛnna a tɛ kumana bilen an bɛ se k'a dɔn mun de nana ni makun ye nin waati in na. non Toloba bɛ kumana a ma kuma jɔ en réalité a ma kuma jɔ maintenant Toloba de bɛ terrain kan o mɔgɔw ka jugement dɔw bɛ a tɛ se ka faamu ale de bɛ terrain kan n'a ka ɲi waati min na a b'a fɔ n'a ma ɲi waati min na fana a b'a fɔ dɛ ɔhɔn o de bɛ jamana dilan a ma ɲi i b'i da kun a ka ɲi kɔni i b'a fɔ o tɛ an ka baara ye dɛ non an kɔni fɛn mun bɛ terrain kan an b'o de fɔ de n'a ka ɲi an b'a fɔ n'a ma ɲi fana an b'a fɔ donc Toloba bɛ k'o de fɔ de ale de bɛ terrain kan minnu b'a la k'a fɔ u bɛ terrain kan o k'i to Bamakɔ ya Awaji min ti comme ça la k'a fɔ ko voilà a bɛ k'a yɛrɛ sɔsɔ a tɛ k'a yɛrɛ sɔsɔ dɛ fɛn min bɛ ka kɛ terrain kan a bɛ k'o de fɔ de bon hali n'a ka ɲi sini a b'a fɔ n'a ma ɲi fana a b'a fɔ o de y'a ka baara ye o i tɛ se ka mɔgɔ dama dama fara i yɛrɛ kan ka nkalon tigɛ u ye d'une certaine manière o jɛkulu tɛ se k'a laban o n'i y'a ye hali sisan a tɛ ka mɔgɔ minnu sara depuis combien de temps a b'u bolo dɔ wɛrɛ tɛ o parce que a bɛ ka tiɲɛ de fɔ de ni ko ka ɲi a b'a fɔ ni ko ma ɲi a b'a fɔ minnu b'a la k'a fɔ u tɛ armée in fɛ ka tɛmɛ Toloba kan o parce que Toloba y'a nin di armée ma a bɛ baara min na armée ka baara de don donc kuma dɔw bɛ yen en réalité mɔgɔw vraiment u k'u kuma mɔgɔ i tɛ se ka mɔgɔ bali ka kuma cogoya min mais k'a fɔ k'i bɛ lagosi se mɔgɔ dɔw ma c'est pas bien an yɛrɛ lagosi tɛ an ka taabolo ye fo n'i sera an ma de o fana an b'i jaabi de ka sɔrɔ an t'i lagosi donc mɔgɔw k'o faamu Toloba bɛ terrain kan minnu bɛ yen ale de b'a dɔn donc n'a ko a ka ɲi bi a ka ɲi de n'a ko a ma ɲi fana a ma ɲi de. ok voilà d'accord maintenant comme waati bɛ ka sɛnsɛn ka taa e yɛrɛ fɛ bi bi in na fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka kɛ puisque mɔgɔ caman an ma se ka faamu jusqu'à présent c'est vrai que an ɲɛ b'a la Burkina olu ka système kɛra président u ka président min nana ale bɛ ka VDP u sigi les supplétifs u bɛ min ma ko les supplétifs de l'armée u bɛ k'u former en même temps k'u installer an ye o yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ kɛ o ni armée yɛrɛ bɛ progresser ɲɔgɔn fɛ c'est à dire i n'a fɔ n'u bɛ fɛ ka VDP min installer dugu min na o ni armée yɛrɛ de bɛ progresser ɲɔgɔn fɛ fo ka taa dugu minɛ armée b'u installer k'u équiper armée bɛ continuer olu bɛ relais ta mais pourquoi jusqu'à présent aw ni faamaw ma se ka o cadre dɔ sɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ bɛɛ tɛ se ka don armée kɔnɔ c'est vrai mais ni système dɔ ka se ka sigi mun bɛ k'a bloquer pour que nin ko in ma se ka sigi hali bi parce que mɔgɔ minnu mɛnna san 10 kɔ mɔgɔ min bɛ ko kɔnɔ sara t'a ye fɛn t'a la mais au moins n'a sera ka peut-être formation sugu dɔ sɔrɔ ka équipement sugu même par rapport à l'équipement équipement sugu dɔ sɔrɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ni armée min yɔrɔ min minɛ olu bɛ consolidation kɛ armée bɛ continuer parce que l'armée ne peut pas rester fixe k'a fɔ ka yɔrɔ minɛ dɔrɔn ka to yen o bɛ gɛlɛyaba bɛ bin armée kan c'est vrai waati dɔ ratissage bɛ kɛ ka zone minɛ mɔgɔw bɛ taa mais armée bɛ taa terroristes bɛ tila tuguni ka segin ka na a zone kɔnɔ mais ni i n'a fɔ sisan yan muso ninnu fana sera ka former o cadre kɔnɔ k'o équiper o ni armée bɛ évoluer ɲɔgɔn fɛ ni yɔrɔ min minɛna olu bɛ position consolider armée bɛ continuer u ka avancement fɛ caman b'a fɔ o bɛ kɛ sababu ye peut-être yɔrɔ bɛ consolider caman bɛ bɔ ko in na mais mun na o cadre ma se ka sɔrɔ aw ni armée cɛ hali bi pour que ka se ka o ko consolider. bon au niveau in na fana n'i ye jateminɛ kɛ jamanaw tɛ kelen ye a bɛ fɔ cogo min na o de ye souveraineté ko ye Burkina b'a kɛ tan
forcément Mali fana k'a kɛ tan o tɛ se ka kɛ forcément mais i ye min fɔ nin ye o ye solution dɔ ye ni armée sera ka yɔrɔ dɔw minɛ donc a ka effectif ka dɔgɔ dozo bɛ se ka bila yen k'u équiper o ye solution dɔ ye donc progressivement o bɛ se ka yɔrɔw minɛ mais k'a fɔ ko Burkina y'a kɛ cogo min na exactement faut que Mali fana k'o kɛ pas forcément Mali fana bɛ dɔw kɛ k'a sɔrɔ Burkina fana t'o kɛ donc chaque état est libre bɛɛ n'a ka liberté de don o de ye yɛrɛma hɔrɔnya fana ye donc mais i y'a fɔ cogo min na fana en réalité ça peut être une des solutions a bɛ se ka kɛ solution dɔ ye n'u ye yɔrɔ dɔw minɛ donc u bɛ dozo bila yen o ye solution dɔ ye donc au fur et à mesure n'u bɛ to k'a kɛ ten n'u y'u équiper baara in bɛ nɔgɔya kosɛbɛ o n'o kɔni sera ka kɛ i b'a ye u bɛ se ka san kelen kɛ yɔrɔ min na u tɛ kalo 6 kɛ yen parce que déjà an ka mɔgɔw bɛ terrain dɔn il suffit que an ka gɛlɛya tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ équipement dɛmɛ nin de don ni dɛmɛ sɔrɔla an ka mɔgɔw bɛ yɔrɔ dɔn information fana an b'a sɔrɔ o ye solution yɛrɛ dɔ de i ye min fɔ nin ye kɔni donc o kɔni jamana ɲɛmɔgɔw an b'a fɔ u ka hakili to kosɛbɛ nin yɔrɔ in na vraiment n'u sera k'o kɛ o ye solution dɔ ye ok donc progressivement yɔrɔw bɛ se ka minɛ ka taa ok d'accord maintenant e yɛrɛ fɛ sisan puisque situation sécuritaire an bɛ ka fɔ san 10 kɔ aw kɔni bɛ terrain kan i bɔra ka fɔ fiɲɛ kɔrɔ surtout minnu bɛ taa c'est vrai minnu bɛ a zone ninnu kɛ mɔgɔ b'a dɔn a ko bɛ kɛ cogo min surtout ni jet point ninnu jateminɛ nɛnɛ fɛ samiya fɛ mɔgɔw de bɛ yen minnu bɛ sira ninnu kɔlɔsi an y'a ye Bubu Sise hakili jiginna Bubu Sise ka waati a kun fɔra ko jet point ninnu ka wuli jet point ninnu wulila ka mirew bila an y'a ye minnu taara olu ma hali semaine kelen kɛ bɛɛ tilala ka yɔrɔ bila surtout n'i bɔra Bandiagara yanni ka se Kɔtini ka taa ka jigin Bandiagara c'était un problème mais kabini jet point ninnu sigira a tuguni an y'a ye problème caman bɔra surtout ka bɔ Kɔtini na ka na se Korikori yɔrɔ in na yanni ka se dugu ma bɛɛ tun ye gɛlɛya ye mais depuis jet point ninnu sigira vraiment an bɛ se ka fɔ circulation bɛ kɛ n bɔra ka fɔ n'i ye Bandiagara zone in fana ta ka taa Bandiagara fo ka jigin Douentza en passant par Ningari ka taa fo Dɔgani ka taa Den ka taa vraiment bi na an bɛ se ka fɔ Bandiagara foire-kɛla Douentza minnu fɛn fɛn bɛ taa Douentza bɛɛ ye kɔna sira in bila bɛɛ bɛ bɔ ni o zone in de ye sisan ka taa parce que jɛtu bɛ yen maintenant sisan fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka kɛ pour que lakana in ka se ka sabati parce que c'est vrai mɔgɔw mɛnna a kɔnɔ san 10 kɔ sɛnɛkɛlaw de bɛ dɔrɔmɛ 50 carburant munition mɔgɔw yɛrɛ ka entretien parce que généralement i bɛna sɔrɔ an y'a ye an b'a dɔn a bɛ kɛ cogo min famille bɛɛ yɛrɛ bɛ obligé waati dɔ la ka mɔgɔ kelen mɔgɔ filaw di pour que ka se ka lakana sabati sɛnɛ waati dɔ a ma nɔgɔn i bɛna sɔrɔ du dɔw kɔnɔ denkɛ kelen de bɛ yen mais vu la situation sécuritaire o obligé len don ka mɔgɔ di sɛnɛ yɛrɛ kuma yɛrɛ bɛ ka kɛ baara ye sisan fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka kɛ nin waati in na pour que vraiment an bɛ ka lakana min kɛ an ka se ka o sabati mɔgɔw yɛrɛ ka bɔ siyako kɛlɛ in yɛrɛ la en fait k'a jira k'a fɔ le terrorisme n'a pas de frontière le terrorisme n'a pas d'ethnique i bɔra k'a fɔ mais terroriste dɔw tun bɛ dɔgɔnɔw dɔw tun b'a la un certain nombre b'aw tun b'a la an bɛɛ y'a dɔn mais i bɔra k'a fɔ c'est an bɛɛ ka jɛ ka terrorisme kɛlɛ an ka siyako kuma in minnu kun fɔra an k'o bɔ a la parce que je pense que n'o kun kɛra depuis fɔlɔ n'o kun kɛra campagne de sensibilisation ye kabini ko in daminɛna je pense que bi an bɛ min na an kun tɛ se yan parce que kabini ko in daminɛna a jira k'a fɔ fulako ni dɔgɔnɔko min k'a fɔ a ka bɔ a la vraiment an ka ɲɛsin jogo kelen min ma min ye terrorisme ye an k'o kɛlɛ mais les gens ont tardé à comprendre la réalité bi n'a ma ɲɛ faamuyali kɛra fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka kɛ pour que balima minnu b'a la minnu taara u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ olu bɛ se ka récupérer cogo min pour que ka se ka bɔ nin ko in kɔnɔ a yɛrɛ fɛ sisan baara jumɛn de kan ka se ka kɛ nin waati in kɔnɔna na bon ne kɔni hakili la fɛɛrɛ caman kɔni tigɛra à ce niveau n'i ye jateminɛ kɛ hali Seku Boli ka mouvement ye a ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye o parce que ale yɛrɛ y'a dɔn ko fulaw de ka ca la donc a ka mouvement a y'a créé pour que a ka se k'u sama ka bɔ nin ye initiative dɔ de mais jusqu'à présent en réalité a effet tɛ tant mais au moins ça produit quelques effets parce que mɔgɔ damadamaw b'a bolo i b'a donc ni campagne de sensibilisation n'a sera ka kɛ minnu b'a la n'u bɔra la k'u ka fɛn dɔ fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ u ye solution de don
maintenant checkpoint ko encore i da sera ma checkpoint ni c'est très clair checkpoint ni ngo armée ko anga yoro nunu armée ko checkpoint ko rawdo do armée ya blade an sigiraw donc ne koni tiers la ni mo be ku acharné checkpoint ko na tiers la ne be kabako yako armée de kumbi tu vois hal sisa ni be kata banyagra ibaye ko fenga nunu a jolendo voilà de façon très claire donc armée de kumbe ni armée yoro blade an sigiraw donc kafo ko checkpoint problème yi checkpoint kon problème ngo armée muna armée Europe la armée Europe la parce que il y a un problème diou en nana agné au problème en quelque sorte en a résolu d'une certaine manière donc ka acharné tuwani dola ka soro bebe ka teme au checkpoint inde fait mobli nyuma mumbe bo douanza aujourd'hui a bebe teme banyagra de fait ka soro banyagra douanza ça fait 110 km de Bandiagara à Sibari, ça fait 65 km. Niyo Jatamine, ça fait 175. Quand on y doit indéterminé, c'est plus 120 ou 145. À 145 dit. Mais bébé te met fengé de Kassoro, goudron fanatéo. Voilà. Donc, voilà. Donc, n'y a eu armée yeret mo tiamo avec a temeniso. Terrible parce que en bédo, nanti et John be temei. Fait de do ambe jamana deun de néo de fo faut que malien be ka famu en kan tege di ñoroma en réalité si a ko kelete parce que tant que ni obé problème inte se ka résolu tant que ni si a ko comment imbi en se ka résolu mais heureusement que président ere ya fo aka discours là ko fula kelete dogona kelete bamana kelete si a kelete kele ye terrorisme kele di en réalité terrorisme kele do faut que campagne ka beka famu ko sia kelete et puis anga niveau la fana anye exemplaire akacha ne aux États-Unis no ka exemplaire parce que munu ya mine fulaw do me o make fulaw to la en réalité faut que mo ko ni yoro fam ko sebe an yere ko be se ka fula chama mine o kar ko no parce que anga mo mine na mais amo ke parce que tout simplement anga ran ko no fulaw bi bien sûr voilà dana ambasago ko no fulaw bi mais ibaye susan fula chama fana ba ko atala da dondi a caman be ambado ube kuma ka mais en réalité utado donc n'ambe ka kuma tan pour que mo be ka famudi kelay si a kelete abe nara abe fambe bibi na région mo ma touché à ti vraiment anko fam ko sebe vraiment ni campagne de kanka ke campagne ka ke ka mo sensibiliser ko sebe armée té mo si kelela parce que do yere ya fo ko armée be ka fulaw de kele ou truc comme ça non armée be ka tieni kelaw de kele armée be ka mogo min kele an fana be ko tigi de kelew ante ka mogo si kelew armée ka mogo min kele dana ambasagu bala ka tigi de kele donc à ce niveau vraiment an be ka fam an an tege di ñogoma ni ay an se boli fana tege di ñogoma do werete o fulan do na kelete sinon se boli fula de mais se boli ya fam ko sebe donc aya fam to mina surtout no de kundo parce que à la position follow c'était position radicale contre les dozo mais après na ya sona donc c'est la clé de ñogo solo ayara ka fo mine do te c'est ça donc hakil na ñuma min bala ni akelente se ka ke donc fulaw fana ka demedi en réalité gelaimbe ape bede kam ou ka deme koy parce que nous ma deme en réalité koy c'est pas facile OK d'accord kuma ku chakuma ngati kon sera d'accord vraiment ambe joliba tv la jebagaw be fo ambi fo kosebe et ga wuliga jo tellement que kirizu ko ina ka bon kosebe chama ma se ka linké mais également association ni fenga munum bala ka sorti que ina fo Abdallah Togo ya trofo voilà amba fo kosebe parce que fin au fin na be ka bankas ko ina en réalité avait intervention mais dana ambasago fana nan nana plateau là nambe foli ke ambe foli nyesi bagine soma vraiment bagine so depuis que crise ndaminana donc voilà amir jimde naka cedeu vraiment ambu fo ko sebe adama jongo naka élément collectif des associations des jeunes du pays d'Odo ambu fo ko sebe al groupe WhatsApp dana ambassadeur APDB bet tokote se ka fo donc vraiment ambu befo kadamine secteur major là en passant par le président Mamadou Goudjenkile ambe nunu befo ambe malien don befo quelle est une solution be ka tege di ñogom quelle est une solution e miye anga bo anku na ko sia kele de ni o kera ñebe soro na ñan tege di ñogom na nya bo anku na ko sia kelete
solution bɛ sɔrɔ nin na ni aw média fana aw fana y'aw jija campagne de sensibilisation na k'a yira bɛɛ la ko siya kɛlɛ tɛ camanba de bɛ bɔ nin kɛlɛ in na donc o senfɛ n b'i fo kosɛbɛ vraiment a diyara n ye kosɛbɛ fori diyara n ye Alimudu Ngoyba an b'i fo nin waati na ka yira ale tun b'an bolo kɔrɔ n y'o de fɔ ye daminɛ na ale ye secrétaire administratif ye bureau national la wa a ye o ka kuma lasela ye an b'a fɔ min ma porte parole an b'o fo ka porte parole kɔrɔ fana fo min ye Benjamin Sangalaba an b'ale fo nin waati na o ye n kɔrɔkɛ ɲuman ye fo ka taa Debu Sagara an b'ale fana fo nin waati na sabula olu bɛɛ bɛ wuli ka jɔ la walasa ko in an b'a fɔ pour la bonne cause o ka se ka kɛ cogo min donc o siratigɛ kɔnɔ an bɛ Moyi Sagara fana fo nin waati na ani an kunja an b'olu fo sabula su ni tile olu fana bɛ terrain kan cɛdaw kɛrɛfɛ walasa ka se ka ko ninnu k'o sigi fo ka taa nin waati na min ye Bandiagara gouverneur ye El Bechir an b'ale fo an kɔrɔkɛ yɛrɛ min b'a kɛrɛfɛ Umar Gindo an b'o fana fo nin waati na ni Alimatu Gite ale ye promotion de la femme de l'enfant et de la famille ye min ye Ɲapunke an b'ale fana fo nin yɔrɔ in na sabula sanga ni waati a b'an lamɛn k'a ka préfet ɲuman fo nin waati na olu bɛ dialogue intermalien na yan an b'o fo fo ka taa nin waati na Sulemani Fofana ale ye Sumu assurance financier directeur financier an b'ale fo nin waati na fo ka taa Kante Kalajata an b'ale fo Mariku Ismo Kore foli b'o yɔrɔ ye ka taa Timbo fana bɛ Cap de Ivoire ye Ivoire la nin waati na olu b'an lamɛn Madu Jembe min ye orchestre Kanaga ye nka nin waati na an bɛ fɔ Mopti contestant Bandiagarakaw y'u ka Madu minɛ nin waati na an b'ale fo nin waati na Abdala Togo a bɔra ka fɔ ale fana ka wulikajɔ ka bon surtout Abdala an b'a fo kosɛbɛ kosɛbɛ sabula ale fana sanga ni waati ni ko kɛra bànqaas kɔnɔna na n'an y'a wele plateau kan su a b'an jaabi heure o heure an mana wele bànqaas cause la kɔni a fana ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ surtout bànqaas yɛrɛ ka ɲɛta la o bɔra kɔsa in na ka formation dɔ initier walasa bànqaas ka denmisɛnninw bɛ se ka initier informatique la cogo min association min b'o kɛ bi n'a ka dɔgɔ plus de millions ka bɔ walasa olu yɛrɛ ka contrer denmisɛnninw ka se ka technologie ka se k'o maîtriser an ka foli b'a ye nin waati in na ni an bɔra o la an bɛ don Sevare kɔnɔ min ye Awa Sise Yara Munkoro Seydou Mayiga an b'o fo Sumayila Kulubali ne yɛrɛ kɔrɔkɛ studio photo Kunare la foli b'o ye DER kɔnɔna na min ye le maire Seydou Kelepeli ka taa min ye Kandayi Soyiba fo ka taa Alaji Jɛbikile foli b'olu ye commune Jamunati kɔnɔna na donc an bɛ commune fana maaw bɛɛ fo nin waati in na sabula sanga ni waati n'an ye jɛmu sigi olu de b'an lajɛ walasa ka se ka an bilasira pour que hakili ɲumanw na hali bi an b'a fɔ pour que émission yɛrɛ ka se ka taa ɲɛ walasa ka se ka kɛ filɛbaw ani lamɛnbaw sago ye an tɛ bɔ kuma na cogo si la ka sɔrɔ an ma chef d'état major yɛrɛ fo nin waati in na Yusu Tuluba i bɔra ka fɔ a bɔra janjo caman na peut-être mɔgɔ caman t'a kalama donc an b'a fo nin waati in na a ka wulikajɔ la surtout wulikajɔ min bɛ ka kɛ walasa lakana o ka se ka sabati n'i bɛ jamana baara la a ka gɛlɛn mɔgɔ caman t'a faamu mais jama kɔnɔ mɔgɔ ɲuman bɛ yen ko mɔgɔ kolon kɔni bɛ yen nka a bɛ ka a seko n'a damayira kɛ i y'a fɔ cogo min mɔgɔ min b'i ka denbaya bila mɔgɔ min bɛ se ka il est menacé parce que an bɛ se ka fɔ a ɲininen don mɔgɔ min kunkolo yɛrɛ bɛ a pris a tête su ni tile a bɛ se ka kɛ a bɛ se ka waati dɔ a bɛ kalo kelen kalo fila kɛ a tɛ si a ka denbaya la walasa lakana ka se ka sabati cogo min an ka foli b'aw ye baara bɛɛ taara ka kalifa mɔgɔ min ma o ye de acteur Alidu Mayiga ye kɔrɔbɔrɔkɛ fama n b'a fɔ nin waati in na maa min bolo tun bɛ nɛgɛjuru la walasa ka kumaw ani jaw sigi ɲɔgɔn kan Musa Hayidara Serikɛw ani min na Isu Sangare fo ka taa Sali Wederawogo ye an b'o olu fo min ye régie d'antenne ye Abubakar Tarawele Grand P Katigɛw ka manden olu de tun bɛ walasa ka nin kumaw ani jaw k'o lase aw ma fɔ aw sigiyɔrɔ la ni Ala ma an ka jɔnya juru jira na ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan mardi wɛrɛ walasa ka kuma baba wɛrɛ kan yan'o cɛ an b'a fɔ Ala ka su hɛrɛ di an n'aw bɛɛ ma